laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de ko fɔ kunnafoni dun mana fɔ i bɛ t'i sɛbɛn min ye sɛbɛnnikɛlaw ye dabaji karamɔgɔ Boubacar Sidiki k'i k'a dɔn suko ni dugusɛjɛ cɛ kunnafoni balannen kunnafoni min n'a dɔnnen bɛ min dɔnnen tɛ sɛbɛnnikɛlaw b'a bɛɛ lajɛlen wɔɔrɔ k'a da kɛnɛ kan Boubacar Sidiki ni sɛbɛnfuraw sera anw ma anw da ye lakali ye bi ye ntɛnɛn ye duwaku daminɛ don diɲɛ duguba o duguba ntɛnɛndonya fɛ i b'a sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen ka kala an ka Bamakɔta in o ɲɔgɔnna ka dɔgɔ a la sira ka dɔgɔ bolifɛn ka ca senama ka ca n'an garila ɲɔgɔn n'an bɛɛ daba kan Boubacar an na kɛ n'a fɔ dɔ ka dɔ dun nka duguba t'a la o ye n'anw bɔra an ka so anw m'an ɲɛsin arajo jɛkafɔ ma Boubacar Sidiki min ye hakilina ye k'a fara ɲɔgɔn kan n'a ma ɲɛ k'o fana bi kɛ a ka se ka ɲɛ k'a dafa Sylvie Vartan ale bɛ jaw kan k'a kɛ nka min ye kumakanw ye k'a ta k'a yɛrɛkɛ o bɛ Ahmed Jakite bolo sɛbɛnfuraw kalanni o dɔnnen don ka ban e bɛ kɛnɛ kan ne bɛ kɛnɛ kan lɛ ni ne Ahmed ye yamaruya di an m'an jo a kunnafoni o de waati wɛrɛ ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nord Info Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana min ye sɛnɛ in ye an banbalen b'o de kan kosɛbɛ o de la sɛnɛ o de la sɛnɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a man ka kɛ bolokɔfɛ ko ye sɔmin kɛra ma k'a fɔ sanji fɔlɔ olu kɔni bin na Boubacar Sidiki dɔw bɛ ne ka dan kɛ sɛnɛ na sabula maa minnu sɔminen bɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn caman kɔni ye sɛnɛ daminɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kɔrɔyanfan ye i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye ayiwa gɛlɛyamisɛnnin dɔw bɛ yen Boubacar Sidiki hali bi n'a ka bi caman b'a la minnu ma ayiwa baara daminɛ 100%. Sigi kelen kun do ka sanji kɔnɔ ɛlɛ ni tabarikala sanji kun fɔlɔ caman bi na jamana fanga dɔgɔji ma se yɔrɔ min na o de la min ye ɲinan samiya ye 2025 Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye nisɔndiya ye sɛnɛkɛla caman bɛ yen olu kɔni ɲɛna Boubacar Sidiki ɲinan san a bɛ sɔn ka kɛ san dumanba ye hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛɛ Boubacar Sidiki fasiriba ko a ko min ye ɲinan samiya Sikaso ka taa Kucala fan fɛ Moti ani Dire olu ye munumunu salo kɛ nin bɛɛ lajɛlen la ani Tumutu min ye sɛnɛkɛla minnu bɛ olu ɲini o caman kɔni y'a jira olu kɔni ye baara daminɛ kosɛbɛ u sigilen don ni sanji a kɔni ka fori ye Boubacar Sidiki n'a ta bɛɛ minnu bɛ jiko kalama olu fana ye kangari da ɲinan samiya ko la bɛɛ k'i cogo dɔn Boubacar Sidiki ɲinan samiyaji a bɛ sɔn ka kɛ dandɛmɛwale n'o dun ma ɲɛ Boubacar Sidiki f'i ka kɔn min ni min kan ka kɛ o tuma sanji ɲuman Ala m'o dira ma Boubacar Sidiki an bɛ dunni minɛ ko bi a k'i k'a dɔn sɛnɛkɛla minnu bɛ Sikaso jamana na olu caman nisɔndiyalen don jango minnu bara ka ayiwa maa ɲɔ sɛnɛ Boubacar Sidiki u y'a jira k'a fɔ Sikaso n'a lamini caman kɔni b'a la olu kɔni bara ka nafa y'u ka fɛn na sabula k'o bara ka taa cogo min na a bɛ ɲɛ ni min ye bin sɛnɛ ye ka bin sɛnɛ ani ka binw fa Boubacar Sidiki motikaw e ko olu b'o o jɔrɔ de la sabula san min na nin filɛ nin ye Boubacar Sidiki olu bɛ turuli kɛ ka tila ka ayiwa pépinière ninnu bɔ ka t'u sɛbɛkɔrɔ turu fan wɛrɛ fɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn hakilinaw a n'o o dabaliw bɛɛ senna Dire ani kɔnɔfɛra la Boubacar Sidiki i k'a dɔn n y'a f'i ye ji ka tiɲɛni kɔni sigi kelen don k'o makɔnɔ dugu caman bɛ yen sigi kelen don k'a fɔ ji bɛ sɔn ka tiɲɛni kɛ o tuma kɔn ka bɔ joona ani ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan jiko a bɛ se ka kunbɛn cogo min na min ye Gawo n'a lamini Boubacar Sidiki i k'a dɔn olu kɔni ko olu bɛ retard la dɔɔni u ye dɔ ɲininka Alu Diko ale ye directeur régional de l'agriculture de Gawo a y'a jira k'a fɔ fɛn caman de donnen bɛ ba la min bɛ se k'o fana ɲɛfɔ ka sababu kɛ mun ye jiko kɔni a bara ka cuncu dɔɔni olu kɔni bɛ retard la Boubacar Sidiki o k'i bɔ yen min ye a nɔgɔ ye nɔgɔ ko in de ko yɛrɛ kolomayɔrɔ ye Boubacar Sidiki ani sumansi sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ fan caman kɔni bɛ yen olu tɛna se k'a fɔ ko nɔgɔ ko hali n'a sɔrɔla ayiwa a tali ka t'u ka yɔrɔ la o gɛlɛya dɔɔni b'o la nka a tonnen kɔni don fa dɔ fɛ bɛɛ ɲɛ b'a la nka a ka s'u ma sa Boubacar Sidiki ko b'o danga de la n'a dan'o ma Boubacar Sidiki o tɛ gɛlɛyaba ye sabula a ye fatɔ minɛ o de ka gɛlɛ a ye fatɔ kun di ye Boubacar Sidiki a ko min ye Mali yɛrɛ ye a kurukara bɛɛ n'i y'a ta k'a
lajɛ maa bɛ se ka nisɔndiya fɔ awɔ min ye ji tigɛlamaw ye minnu bɛ sango kalama Bakari Mangane ale ye ayiwa météorologie ye Boubacar a y'a jira k'a fɔ sa ka tiɲɛni kɔni Boubacar o kɔni ɲinɛ kana k'o kɔ dɛ o de la min ye sɛnɛfɛnw ye ani sɛnɛkɛlaw dabali fɛn o fɛn kan ka tigɛ waasa ji fanga mana bonya a bɛ kunbɛn cogo min na o fana kan ka kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nord Info kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tunkara ne ye Nord Info bila ne b'o fɔra kelen n b'o ta fari ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye u ye mun fɔ kuma bɛ fɛn min kan o de ye kunbɛn belebele min n'a bolo dala anw ka jamana kɔnɔna na yan faaba kɔnɔ n'o ye Bamakɔ ye i b'a ye k'a fɔ an ka ɲɔgɔn jalajɛ soba min bɛ yen n'o ye Centre International de Conférence de Bamako ye min ye juillet kalo tile 17 fo ka taa se a 19 ma san 2025 kɛnɛ in a bonya a denfaya minɛ kun t'a mɛn ka di maa min ma o de ye Général d'armée Assimi Goïta ye Forum international de la diaspora maa minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ tunga mange ye n'o an ka jamanadenw don n'o sigiyɔrɔ bɛn bɛ diɲɛ fan wɛrɛw kɔnɔna ma u bɛɛ lajɛlen ka wele nin tile damadɔ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka na an ka hakiliw falen ɲɔgɔn na hakilinaw ni miiriya ɲumanw bɛ maa minnu na ani jamana in yɛrɛ a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔna na cogo min na sɔrɔ dankan o kɔnɔna na o fɛn yɛrɛ o ka tigɛ joona wa i b'a ye fana k'a fɔ nin tile damadɔ hakili jagabɔ a kɔni a kɛra wasa ye bawo kɛnɛ in a dayɛlɛtɔ la min hali n'a sɔrɔla Général d'armée Assimi Goïta a ma se ka taa sen jɔ kɛnɛ kan maa min tun bɛ ka nɔrɔ bila o de y'an ka cɛmancɛ fangabolo ɲɛmaa ye Général de division Ablaye Mayiga kɔni jɔn ko ala a selen kɛnɛ in kɔnɔ kɛnɛ dawula o sɛbɛkɔrɔ yanga la ka taa se anw ka tungarankew olu ka jɛkuluba n'o ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye o ɲɛmaaba n'o ye Habib Sila ye o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na wa nin baaraw bɛɛ lajɛlen baalen kɔ dɛ i b'a ye k'a fɔ o ye maa dɔw kɔni danaya da olu kan olu ka kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka taa min ye jamana kuntigi ye n'o de ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye Général d'armée Assimi Goïta ka taa sɛgɛrɛ f'a ka masaya bulon kɔnɔna na kuluba o kɔnɔna na n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛlen kɔ ka ninnu bisimila ni kuma kɔni t'a la ka di Habib Sila ma Habib ko min ye jamana denw ye minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ jamana kɔkanna ma jɔn ko ala nin kɛnɛ in n'o ye nin tile damadɔ hakili jagabɔ kɛnɛ ye a ka sigi ka ɲɛsin anw ka tungarankew ma jɔn ko kala ko hakilina ɲuman belebele don ko wa k'a bɛ kɛ sabu ye nin tile damadɔ kɔnɔna na hakilina minnu dala kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen laɲiniw ka se ka don bala wa min ye cɛmancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaa ye Général d'armée Assimi Goïta a ko k'a jigi dan bɛ anw ka tungarankew kan wa jamana in k'a tɛ jɔ jamanaden kelen n'a si kɔ cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen de kan ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i bɛ Mali kɔnɔna na walima i bɛ Mali kɔ kan i kɔni Mali de to a bɛ wele i la wa bɛɛ lajɛlen de kan an fanga kɛ kelen ye waasa jamana degun min n'a bɛ o kɔnɔna na o ka wuli ka bɔ a kan Habibu Sila kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ale sewala ni délégation min taara ni ministre yɛrɛ tun bɛ u ka délégation in ɲɛma n'o ye Musa Aga Atayɛri ye ko jɔn ko ala ko ale nisɔndiyala a nisɔndiyala k'a sabu kɛ min ye kumafɔw ni jigisigi kuma minnu n'olu bɔra cɛmancɛ fanga ɲɛmaa da ka ɲɛsin u ma wa n'i y'a lajɛ fana min ye fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka tigɛ anw ka tungamange minnu n'o y'an ka tungarankew ye olu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ sɛbɛnfura ko gɛlɛya minnu bɛ u da la ani gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen dɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u bɛna wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan waasa o gɛlɛyaw bɛ se ka baasi cogo min na jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen mana kɛ fa o fa fɛ diɲɛ ɲɛfɛ e ka se ka nimisi wasa sɔrɔ i ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ i la teliya la ani hakilisigi ni basigi o de ka ɲi nin ye sɛbɛn cɛman y'a salo ka bɔ Nord Info kɔnɔ la rédaction n'o ye ka jɛ k'a sɛbɛn ka fa Boubacar Sidiki i y'a dɔn nin ɲɔgɔnkunbɛ ye cɛ min yera kɛnɛ kan i k'a dɔn an ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan a bɛ maa 500 bɔ a bɛɛ ye disiba ye nafolotigi sebatigi Boubacar Sidiki k'a dɔn maa kalannenbaw dabali ni fɛɛrɛ bɛ minnu bolo Boubacar Sidiki u ka nani jamanakuntigi y'i da doni min k'a la n'o tɛ cɛ wɛrɛ tɛ se ka ninnu bɔ jamana kɔ kan ka na dɛ président yɛrɛ weleli min kɛ Ayina u nakun y'o de ye n'o tɛ maa tɛ yen min bɛ se ka ninnu bɔ u ka baara la. E b'a fɛ ka mun fɔ sisan? n b'a fɛ ka min f'i ye u bɛ jamana in fɛ Boubacar Sidiki u bɛ jamanakuntigi fɛ président bara ka baara min kɛ jamana in kɔnɔ n b'o de f'i ye maa tɛ jamana kɔ kan a man di min ye o tɛ yen Boubacar Sidiki nka. An mago bɛ usine na.
izinu bi kɛ o izinu bi kɛ nka maa minnu bilalen don baara la ko ka ɲɛnabɔ Boubacar Sidiki n'u ma kɛ ni hakilina ye a bɛɛ bi tiɲɛ n b'o f'i ye dɛ e bɛ fɛ a ka bolo da cogo di n bɛ min dɔn nin na Boubacar Sidiki min ye jamanaden minnu bi kɔ kan san 30 n'u bi ɲɔgɔn fɛ bi taama ka t'u yɔrɔ la n b'a dɔn min ni min bɛ yen n b'a ka kuma de f'i ye dɛ Asimi kɛ n wele n ka tiɲɛ fɔ a ye awɔ Boubacar Sidiki bɛ n kelen ku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau nin y'a boli ko siɲɛ 4,000 siɲɛ 280 ani siɲɛ 5 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Dirisa Cɛnɛ Dirisa Cɛnɛ ko a ko Haut Conseil des Maliens de France gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen bɛ Haut Conseil de bolo bi Boubacar Sidiki k'a dɔn min sigira Faransikaw fɛ yen a ɲɛmaa ye Madame Dala Daramɛ Boubacar Sidiki a n'a jɛɲɔgɔnw e ko sariya dɔ t'a fɛ k'u nɔ minɛ parikaw fɛ yen de n'i y'a mɛn ko o de u taara jalaki bin ayiwa sariyatigiw fɛ Faransikaw fɛ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn Haut Conseil a la sɛbɛkɔrɔla ne do bi ayiwa Faransikaw fɛ yen ka sababu kɛ min ye communiqué dɔ ye n'o bɔra Tutu Magasa la ale de ye ayiwa i k'a dɔn vice président ye ani Yara Danbɛlɛ a bureau kɔrɔ min bɛ yen ale fana kun b'o la Boubacar Sidiki jɔ ko a la i k'a dɔn ayiwa gɛlɛya min bɛ Haut Conseil la Madame Dala Daramɛ n'a jɛɲɔgɔn kɔni kɛlen ɲɛmaa ye Boubacar Sidiki k'a dɔn u ye sariya sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ maa minnu kɛra sababu ye ka Dala Daramɛ k'a sɛbɛntiya u ye sariya sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn malidenw ka nin jɛkuluba in min sigira kabini bila ko tɛ ni Ala ma jan kɛ a dakolo cilen don Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ka di n ye a bɛ kɛ nin cogo in na o tɛ jamajɛ ye o bureau min n'o kun bɛ Haut Conseil ya la Boubacar Sidiki min ye Demba Jabira ye ale de kun y'o ɲɛmaa ye o yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ a nanen yan Mali kɔnɔ a minɛna ka kaso kɛ waati la Boubacar Sidiki k'a dɔn Demba Jabira ko a ko jɔ ko a la min ye Madame Daramɛ ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn a kɔni ye diyagoya ko de kɛ sabula fɛn min ni fɛn min man kan a y'o sama ka k'a ta ye ani min man kan Boubacar Sidiki a taara i sigi o kunna panbara Boubacar Sidiki a ko nin ko in damanda de kɛra sababu ye ka na ni bɛnbaliya ye mɛkalo tile 2 san 2025 Boubacar Sidiki i k'a dɔn u ye wulikajɔba kɛ min ye Bobigny o ye tribunaliba dɔ ye min bɛ tubabu jamana na i k'a dɔn u taara u ka hakilina da ye i k'a dɔn wulikajɔw nana boloda gɛlɛya nana wuli Boubacar Sidiki gɛlɛya nana wuli min ye Abibu Sila ye Abibu Sila kɔni a to a bɛ ko caman na sa dɛ ayiwa an ka taa Abibu Sila ka a to a bɛ ko caman na dɛ nin yɛrɛ hɛrɛ Boubacar Sidiki Abibu Sila den nana lettre kɛ k'a sɛbɛn n jɛna n'a ye nin ka sigi Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn o ye sariya sɔsɔba in de nana ni gɛlɛya ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ hali ni mankan kun dara waati la u ma ɲinɛ Boubacar Sidiki sabula anw de bɛ jamana kɔ kan anw de ye malidenw ye maliden minnu bɛ cɛsiri ni wulikajɔ la waasa bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan nka n'a kɛra fankelen fɛn ye i k'a dɔn gɛlɛya nana min ye vice président ye Tutu Magasa ale de nana welewele da kɛ ka ɲɛsin tubabuw ka sariyaso ma sa Boubacar Sidiki k'a dɔn association ka taa ni dalilu ye olu janfara u ni yɔrɔ minɛnnu na ka taa bɛɛ di Madame Daramɛ ma o tuma u ye kawale u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tubabuw yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ ka jateminɛ kɛ u y'a ye k'a fɔ jɔnka la min ni min fɔra a dɔw b'a la kalabi tur'a kan Boubacar Sidiki n'i ma ɲɛ jamajɛ ko kɔ ko maa bɛ sigi ka kɛ jama ɲɛmaa ye fo k'a sɔrɔ a ka di bɛɛ ye maa yɛrɛ t'i ja bɛɛ ye koyi nka a ka ja jama fanba ye Boubacar Sidiki o bɛ kɛ sababu ye i ka sigi wote ninnu kelen Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ Dala Daramɛ min ye sariya ye min ko fɔ maa 50 100 o 100 51 k'i ta Boubacar Sidiki ni e ta kɛra maa 34 ye yalima jama fanba b'i fɛ wa Boubacar Sidiki a ko nin de ye gɛlɛya ye n'o olu bɛɛ lajɛlen sɔsɔra k'o sariyaw bɛɛ sɔsɔ ka t'i pa ka taa bureau wɛrɛ sigi Boubacar Sidiki ko k'a dɔn ko gɛlɛyara min b'i ɲini jamana faamaw fɛ Asimi Goyita bɛ min nɔfɛ bi malidenw ka fara ɲɔgɔn kan nka o tilalen don dɛ Boubacar Sidiki sabula kuma de bɛ mun kana fɔ président ye kuma de bɛ labɛn kana fɔ président ye Haut Conseil a bilama kɔni i k'a dɔn ayi jamana 74 a ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Boubacar Sidiki ko tiɲɛ t'a la sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na o de fanga ka bon Boubacar Sidiki sabula sariya cɛtigɛden min bɛ yen n'o article 41 règlement intérieur u y'o da kolo ci k'a filenkolon di ni k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɛ waati ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko lɛnɛfana lɛnɛfana i jɔ maa min ka fasiri ye nin
mbala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ tugara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma lɛnde pɔnna lɛnde pɔnna Ablaye Jara nin y'a ka fasiri Jalakɛ ko mun Jarakɛ ko o ko ten dosokɔrɔ a t'a ka mangoya dɔn ko n'a k'a bɛ selikɛnɛ ni ka o cɛci o mankan n'i y'a ta k'a lajɛ yen t'a ta yɔrɔ ye kɔsada in na min ye Alizeri jamanakuntigi ye n'o ye Abdelmajid Tebboune ye jɔn ko Ala a ye kumata ni ka sarada ka ɲɛsin kunnafoni doso caman ma min baaraw bɛɛ lajɛlen bɔla ka k'a fɛ juma tɛmɛlen wa n'i y'a lajɛ a kɔni a kɛn bɛ ka tigɛlɛmakan caman ta ka ɲɛsin Rusi jamana ma ka taa se anw ka faso Maliba ma n'i y'a ka kɔrɔfɔw lajɛ a y'a jira k'a fɔ ale Tebboune ale min ye République populaire d'Algérie ale min y'o jamana ɲɛmaa ye jɔn ko Ala ko ale bɛ donni min ye ko bi a t'a fɛ Ukraine maaw ye n'o ye a mercenaires ye e ko e tɛ mercenaire fɛ o mercenaire kelen n'o ye Ukrainien n k'o bɔra Algérie jamana o nana Algérie a b'e fɛ yen a b'e fɛ yen terroriste minnu n'olu kun bɛ ala ka manifu ni tɔɔrɔ Kidali kɔnɔna na a n'a nɔ ka jugu o bɛɛ lajɛlen gwɛlɛ kɔ n k'u don la ka taa u ɲɛma dogo Algérie awɔ e ma se k'olu gɛn e ko k'e t'a fɛ ka mercenaire ye e ka frontière la o tɛ manamanakan ye Naam n'i ye Tebboune ka kɔrɔfɔ lajɛ halisa a kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye sigi ka kuma k'o de bɛ kɔrɔfɔ in ban nka min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye olu ko marifa daburu jɔn ko Ala terroriste i bɛ marifa bila ka kɛ jamana den ɲuman ye walima i ka taa kiyama wa n'i y'a lajɛ wulikajɔ minnu n'olu sabatilen don o de ye anw kɛlen kɔ ka Kidali minɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni a daminɛna Anefis la ka taa se Aguelhok ni Tinzawatɛnw ma Tinzawatɛn halisa o janjo o bɛɛ sen na bawo min ye anw ka dancɛ ye sanga n'a ka waati i b'a ye k'a fɔ terroriste de kɔni bɛ don mobiliw kɔnɔ k'u sɔsɔ k'u na den ka don anw ka jamana o dugukolo sanfɛla la o kɔni n'a jala a bɛ se fila bawo min ye Algérie jamanakuntigi ye Abdelmajid Tebboune a tɛ min kalama o de kɔni walew b'a la ka kɛ terroriste k'a kun ci k'a dafara e kɛn bɛ ka maa minnu kɔni kɛ i ka papu ye i ka so kɔnɔ ye anw tɛ olu fɛ bi an tɛ u fɛ sini n'o bɛɛ n'i ma salamu aleykum n'o yɛrɛ ma bi ma n'i bɛ se ka diɲɛ wuli ka diɲɛ kɔrɔ sigi dɔn wala bɛ se k'o baara ni ka o bolo da a ka kɔrɔfɔ in kɔnɔ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma a kɔni y'a jira sa k'a fɔ ale bɛ min dɔn Maliko la o de ye Faransi a fɛ min ye faso Maliba ye ale olu ka jamana jugu tɛ ko wa ko min ye Rusi jamana fana ye olu ka jamana teriyaba de b'o ni Algérie jamana ni Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko min ye Rusiw ka mercenaires ye n'o ye Wagner ye n'o yɛlɛmana kɔsada in na k'o kɛ Afrika kɔri ye k'ale t'a fɛ k'olu de ye a ka frontière la n'a t'a fɛ k'u ye terroriste minnu b'a fɛ a k'olu bɔ ka d'aw ma a ko bɛ ban sisan nin ko sɛbɛn même n'a y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Ablaye Jara a ka fasiri don Bɔgɔtigi i mana to ka i ɲi ka fini ye i jugu kana Bɔgɔtigi k'a dɔn i laban o laban i bɛ siga la n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Demba Kɔnte nin y'a ka sɛbɛnni ye Demba ko Bɔgɔtigi a bɛrɛ ta min ye El Béchir Thiam a furumuso kumana sabula a taara sariyatigiw fɛ yen ka taa danganiya ni k'a sɛbɛndiya k'a fɔ min ye furukɛ y'a ɲɛma tununa kabini mɛkalo tɛmɛnen o tile 8 ka n'a bila bi la a ɲɛma d'a kan a ma kibaruya mɛn Bɔgɔtigi i k'a dɔn awa cɛ in yɛrɛ ma kuma fɛ nin ɲɛ kɛwale min jɛ ka jugu n'a ka gɛlɛn ŋunuŋunu caman dun y'a jira mɛkalo tile 8 nin denmisɛnnin n'o ye El Béchir Thiam ye Bɔgɔtigi i k'a dɔn min ye katikaw fɛ yen dɔw kɔni y'a sɛbɛndiya k'a fɔ maa dɔw ni marifa tun bɛ ɲɔgɔn na u ɲɛ datugulen don i k'a dɔn olu de taara minɛ Bɔgɔtigi kabini olu kɔni y'a minɛ don min sa ka n'a bila bi la i k'a dɔn ɲɛ ma d'a kan nin kɛko kelen in dun de la k'a Alassane Ba sɔrɔ secrétaire général parti kɔrɔ min n'o ye Kodami a dilan k'o sɔrɔ hali n'a sɔrɔla o yera i k'a dɔn ayiwa sali dugusɛjɛ Bɔgɔtigi min kɔni ye gɛlɛyaw dalen don ɲɔgɔn kan Thiam a bɛ jinɛ bolo wa yalima a bɛ wɔkulɔ bolo ɲininkali min ye furumuso ye Madame Thiam Mariamu Daɲɔ i k'a dɔn a kɔni ye kulekan bɔ Bɔgɔtigi sabula a t'a dɔn maa kelen min n'o de kelen don k'a minɛ Bɔgɔtigi o kuma a taara sariyatigiw fɛ yen sa min ye hakilinaw ye k'a bɔ k'a bin a ko ale de ye Awa Thiam furumuso ye Bɔgɔtigi k'a dɔn a kamana ganna a dabali banna a ko Kati duguba kɔnɔ n'a fɔra ko maa bɛ se ka tunu pelengetew i ko to bɛna nugura Bɔgɔtigi i k'a dɔn o b'ale kamana gan o kuma monsieur le procureur
ne nana ka na n jigi sɛmɛ i la procureur i k'a dɔn i ka dabali tigɛ i ka fɛɛrɛ tigɛ ɲini ni fɛn o fɛn kan ka kɛ ne furukɛ min ɲɛ Elbechir Thiam ye i k'a dɔn n'a bɛ Kati kɔkɔ extension a ɲɛmatununa o kuma anw ka mana gannen don an dabali banna Bɔkasiri k'o dun kɛra ka da min ɲɛ Thiamu a teri dɔw bɛ yen olu fana kun ye kulekan bɔ ka tabale gosi ka welewele da kɛ min ye kunnafonidi siraw ye u y'a sɛnsɛn fa bɛɛ lajɛlen na u ma taamasiyɛn ye Bɔkasiri kuma an bɛ don min na ko bi sɛbɛnnikɛlaw ko nin ko in bɛ danga min n'a gɛlɛyara yarɔ kamalen yɛrɛ tununnen min kɔni ye Musa Mara ye o kun delila ka kunnafonidi kɛ a mana kɛ maa o maa bolo i ka kɛ sababu ye i k'a bila joona k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye Bɔkasiri nin kuma ninnu ani ni welewele dakaw de bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa digi da ye ntɛnɛn ye muso yɛrɛ kɔni dar'i ta da bɔgɔ jɛnnen kan sigi kelen don k'o jaabiw kɔnɔ sa sabula sariyatigiw bɛna sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ kɛ ko min mana k'a la o ɲɛ tɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye a bɛ ye o a bɛ ye an bɛ min fɔ maaw ye u ka kuma muguba de dabila n'i ka maa tununa ta kuma dɔw bɛ yen i b'olu to yen fɔlɔ n'i y'a kɛ kuma misɛnnin ye walima ka maa wolo ka fara i yɛrɛ kan olu ka kumaw tugu ɲɔgɔn na i b'a tigi kungo gɛlɛya a b'i ye a b'i ye tu as ansé quelque chose ne tɛ foyi dɔn a la mais a b'i ye e dun bɛ a b'i ye n bɛ k'a ɲɛ de f'i ɲɛna e dun bɛ nin affirmation di i ka kuma de bɛ ɲini ka i ka kuma ka ca dɛ ayi a b'i ye tu as confirmé k'a b'i ye a b'i ye e bɛ dɔ dɔn a la n tɛ foyi dɔn a b'i ye fana Ala k'a ye ami i bolo don karamɔgɔ dɔ waati wɛrɛ ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko sɔrɔ Bamako wula Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko mun min ye Dr Sogɛli Kokala M Mayiga ye Cɛmancɛrɔ fanga bulon ɲɛma hey Cɛmancɛrɔ fanga bulon ɲɛma kɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ fasirikɛbaa ka fɔlɔ n'o ye Laya Jara ye sɔrɔ de Bamako kɔnɔ a ko min ye sɔrɔdasiw ye olu taama ɲɔgɔn kɔrɔ don bawo waati min na a tun bɛ premier ministre jɔyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ko caman kun bɛ yen a tun b'olu fɔ gasi tɛ a la ko ka ko kɔsayida in na a bɔlen kɔ a jɔyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ min ye funufunu caman ye o b'a fɛ ka wuli a nɔfɛ a tɛna wuli a kɔ a yɛrɛ kɔ koyi bawo min ye a yɛrɛ ka kuma misɛnninw ye k'o bɛ ɲini ka caya wa o caya kunnafoniw ni dagarantilenw kɔni y'a jira sa a ka bɔko kelen bɔko fila a bɛ kuma minnu bɔ n'o ye tigɛlɛmalikanw ye walima k'a fɔ k'a na sɔrɔdasiw ni ka u jalaki u ka baaraw bolodacogo la i b'a ye k'a fɔ maa kɛrɛnkɛrɛnlen cila a ma fana min b'a a ladi k'a fɔ kuma muguba min n'o b'a la ka bɔ cɛkɔrɔba da k'a ka dɔ bɔ a la a ka caman bɔ kuma na hali n'a ma se k'a dabila a ka kuma ye a ka nɛmɛ n'a ma mugu nɛmɛ mugu laban nɛgɛden na yaala min kɔni bɛ sɔn ka kɛ kasara ye a y'a fɔ cogo man ɲɛ n'a ma kuma nɛmɛ mugu bɛ sɔn k'a sara nka nɛgɛden na yaala ayi mugu b'a sara o ka fisa ni nɛgɛden ka yaala ye nɛgɛden min miiri marifa ayi ayi a fɔ mugu bɛ sɔn k'a sara ayiwa o bɛ faamuya n'a ma kuma nɛmɛ mugu mana sara k'a sɔrɔ ji t'a kɛrɛfɛ a bɛ gɛlɛya dɛ an na ji d'a ma o tuma k'i da e y'a ka balantala de ye e de bɛ balan t'a nɔfɛ wa la tu répliques tu répliques ne kɔni tɛ taabolo foyi de faamuya e la non taabolo kelen tɛ ne na o non n ka cɛ jamana in kɔnɔ yan ni taabolo donna o y'i tolen a la ni taabolo donna ka ban cɛ futu ayiwa taabolo kelen de yen min ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye Cɛmancɛrɔ fanga bulon ɲɛma kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ kangarida kan t'an bɛ ka ɲɛsin a ma fasirikɛla n'o ye Laya Jara ye sɔrɔ de Bamako kɔnɔ ale kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ kununko terimaw jɔn ko ala u haran bɛ bi u kun tilenn'o tɛ kelen ye u taafɛnw tɛ kelen ye u haminɛw tɛ kelen ye ko jɔnni de taara Nations Unies tribunal na ni ka taa kuma gɛlɛnw fɔ dɛ i b'a ye min ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye ale don yanni maa min b'a nɔnɔ bi o ka taa turu cɛ ale fana bɔlen kɔ wa n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ taabolo camanw bɛ yen i n'a fɔ a yɛrɛ tun bɛ jɛkulu min ɲɛmaya la mouvement M5RP n'i y'o lajɛ olu ka munumunu salo Elhaji Buruma Bubakari Keyita IBK ala ka hinɛ a la fanga yanni a bɛ dafiri o ye wulikajɔ min kɛ maa minnu su bɔla o taama ninnu senfɛ ko yalima min ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye a tɛ ɲɛɲinini k'o ko kan dɛ bawo min ye maa 20 ye olu ni tola a ko dafɛ hali sini ko foyi ɲɛma sɔrɔ a la min ye wele bila M5RP maa minnu tun bɛ a donni kama M5 kɔnɔ yanni u bɛ fara u bɛɛ lajɛlen ka na ɲɛfɔli kɛ maa 20 ni kɔ min n'olu fatula u ka lahalaya bɛ cogo di jɔn y'u fa c'est fini cogo di ne b'o fɛ yen n ko n'u jamana in kɔnɔ n'u ko vive karisa i yɛrɛ ka bɔ i tɛgɛrɛ fɔ vive n'u ko a ba i yɛrɛ k'a fɔ a ba to i ka da la dɛ i tora la fufala gansan a don ni bi cɛ e ye mun bɛ a la mun kɛra a la
sɛbɛji dɔ b'a denw lamako ye naam yalima olu yɛrɛ min filɛ nin ye i y'a mɛn k'u den b'a la ayi maa si den tɛ to a la u dɔgɔnin b'a la maa si bon merci fantandenw ni walidenw de bɛ nɛgɛ ka don a ko da fɛ fantandenw de taara u yɛrɛ don a la n'i taara i yɛrɛ don nin na i mana to a la ne ko kɔnɔka mun bɛ waraw ka kɛlɛ la dɛ a ka gɛlɛn i bolo tɛmɛ n'a ye min ye docteur Sogɛli Kokɛla Mayiga ye naam jɔn ko ala k'a bɛ kuma banmugu min na n'a kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ min ye san 5 fɔlɔ min n'o sumana ka di général d'armée Asimi Goyita ma n'o kun de ye k'a lajɛ ni jamana n'a kolo sumana ko k'a to ɲɛmaya jɔyɔrɔ la n'o ye premier ministre jɔyɔrɔ ye ale de ko ten ko min ye général d'armée Asimi Goyita ye k'a bɛ to nin jɔyɔrɔ in na sa fo ka taa fɔ waati min na jamana kolo sumana jamana bɛ dangan min na maa a bɛ se k'a fɔ k'a kolo sumana wala a kolo ma suma wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ kɔsada in na san 5 laban min n'o fana bɛ fɛ ka daminɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔrɔfɔ o kɔni kɛn bɛ sabu ye cɛkɔrɔba tɔnsi wuli bɛ ka jɔ a bɛ k'a bila kuma misɛnnin na kuma misɛnnin maaninfin n'i ma fara kuma na maa dɔw bɛ yen y'a dɔn livre sɛbɛn bɛn b'ale dilan n'o tɛ maa wɛrɛ n'i ye livre sɛbɛn k'a kɔnɔ ko kɛ ko wɛrɛ ye a bɛ gɛlɛya n'o ye ni livre kɔni t'a la ka sɛbɛn tuguni n'i y'a kɛ kuma misɛnnin fana ye kuma misɛnnin min bɛ kɔlɔlɔ yɛlɛ sigilen la a bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ min ye fasirikɛla ye n'o ye Laya Jara ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na est-ce que ko min ye ɲininkali bi de bɔ bɛ ka kɛ ko yalima min ye docteur Sogɛli Kokɛla Mayiga a t'a la ka taama min ye dingɛ dawolo sanfɛla ye wa a bɛ ka taama dingɛ dawolo de sanfɛ ayi a ti bin wa ko n'a cɛnɛna n'a benna dingɛ kɔnɔ a bɔli k'a bɛ gɛlɛya dɛ dulɔma bɛ yen a bɛ dulɔma n'a bin man di nin ye sɛbɛn dɔrɔn y'a salo ka bɔ espoir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus Boubacar Sidiki suba tɛ se ka ala dun nin ye sɛbɛnfura in bolo ko siɲɛ 300 ani siɲɛ 4 STD nin y'a ka fasiri ye Boubacar Sidiki a bɛrɛ ta ni maa ye kumaba fɔ i ka koba k'a nɔfɛ o de bɛ kɛ sababu ye Boubacar Sidiki i ka kumakan ka bato Bamakɔ mairie du district maire ba min bɛ yen n'o ye Bala Tarawele Bala Tarawele a ye kuma minnu fɔ a diyara jamanadenw ye a bɛra ka kɛwale minnu kɛ a diyara jamanadenw ye nka ni Bala m'i jɔ a jɔyɔrɔ la Bala a laban mɔgɔ tɛna a ka kuma jate koyi Boubacar Sidiki a ye kuma minnu fɔ tiɲɛden do koyi Bamakɔ yan ani dugubaw kɔnɔ kɔɲɔko m'a dabɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn balanijo m'a dabɔ u bɛna u bana min sira camancɛ la mɔgɔw ka dugudaw la ka siraw tigɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana a forobafɛnw bɛ yɔrɔ min mɔgɔw bɛ t'u cani ye san kalo 12 a ye kangari da min ye furusiriw fana ye a ye kangari da Boubacar Sidiki alamisa dunya ni dimanche dunya Bamakɔ bi minɛ ka kalaya i jamana i yɛrɛ i jɔlen di kamana de bɛ guwa moto kan bin n'u y'o ta ka sagi daminɛ goudron sanfɛla la ala k'i ɲɛna ko diɲɛ wulitɔ don Boubacar Sidiki k'a dɔn Bala a ye nin kuma minnu fɔ k'o ka dabila maa t'o kɛ bilen jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki n'a ta kan hali kunun o dimanche don u ye fa bɛɛ kɛ mankan ye e ma fili e ye minnu ye olu ye cortège de ye cortège dama u kelen bɛ k'u dasi carré kɔnɔnaw na ka sira fa bɛɛ tigɛ i bɛ bali o b'a la ka cɛkɔrɔba kankɔrɔ bɔ wa i bɛ bɔ so sɔgɔmada fɛ i tɛ foyi ye nka wula fɛ i b'a fɛ k'i bɛ se ka na Boubacar Sidiki i bɛ taa munumunu fan wɛrɛ fɛ e bɛ ça c'est quoi ça a ka gɛlɛn dɛ non ça c'est comme o ka san o san décision min bɛ bɔ pétard ni ko kama 31 voilà o kuma in papier de kɔni an bɛna sɛbɛnfura kɔnɔ ko jala kɔni kalan foyi tɛ kɛ foyi Bala ko Boubacar Sidiki Bala kun y'a fɔ nin ko minnu filɛ nin ye nin di kɛ bilen a bɔ duguba kɔnɔna na Boubacar Sidiki k'a dɔn furu ye tiɲɛ ye furusiri ye tiɲɛ ye nin ko min filɛ nin ye maa kelen tɛ dɛ nin b'an bɛɛ lajɛlen kan sabula hali sini ni kɔɲɔ b'i yɛrɛ ka so musow nabɔ ka baasi siri fa bɛɛ fɛ i seko t'a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn min bɛ se ka nin ko in ban pewu i y'a dɔn wa Bala ye kuma min fɔ jamana ɲɛmaaw dalen don a la ale de taara ka kɛ Bamakɔ mairie ba ɲɛmaa ye Boubacar Sidiki k'a dɔn koba kɛ ka fisa kumaba fɔ ye a ko min ye nin wulikajɔw ani nin jateminɛw ye a t'i dabila abada Boubacar Sidiki ni ko ma bɔ a la de maa kelen maa fila maa saba ka dɔ kɛ ka dɔ ladi n'o ma kɛ abada Boubacar Sidiki an tɛ nin dabila an denkɛ anniversaire mana se balanijo a y'a wele Ahmadu ninnu de tɛ balanijo ya olu yɛrɛ juguyalen o don ko ne sɛbɛdɔ tulo bɛ dɔ la ne yɛrɛ n jɔ ne yɛrɛ dabali banna balanijo n ko olu kɛmɛ bɛ jɛla de a ye Musa wele ha kɛmɛ bɔra ne ko nin ye jeliw ye wa a ko balanijo
ne ngaa mɛ numu fa a b'a fɛ ka to a n'aw dayirimɛ cɛ o aw y'a cɛ o tɛ ɲɛ o tɛ passé dɛ kɔɲɔyɔrɔ la balanijo y'a waati la kuma ni zikiridalaw de cɛ kɛmɛ biye bɔra zikiri Mamadu Kɛlɛmi ne ko n ko ɲɛ laban in kɔni on sait plus qui est qui Bilisa ɲaamilen don balanijokɛlaw Boubacar Sidiki ja i bɛ tɛ sigi de k'i bɛ faro tɛ wa maa dɔ ka bon wari de bɔ ka fili i bɛ wari bɔ ka fili o kan o tuma ale yɛrɛ bɛ wari dɔnkili k'a la o tuma u bɛ to ka disiki ni gosi gigigiw a bɛ DJ de kɛ DJ o tuma u bɛ to ka mankan bɔ kisi kasaw ne ko nin a tuma mɔgɔw bɛ kule a tuma wari bɛ fili kan i b'a sɔrɔ balocogo tɛ wa min bɛ mayito jouer ani min fana bɛ kuma micro la olu tɛ kelen ye wa bafulu wari sɔrɔ cogo n'i m'a bolo fara bonya sɔrɔta tɛ bonya bafulu wulubana ninnu sigilen don kari fantan naani bɛɛ u ko nin b'a susu b'a susu ten ne ko kuma ko tiɲɛ yɛrɛ la Bala Tarawele o don bɛ jeliw n'u dayirimɛ cɛ u b'i ni ka dɔ b'anw ka sɔrɔ la sago u ye dɔ Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko ninnu ma dabɔ makari ko da don n y'a f'i ye cogo min dɛ Boubacar Sidiki i bɛ bɔ i ka so sɔgɔmada fɛ i segintɔ wula fɛ i bɛna sɔrɔ sira bɛɛ tigɛlen don e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka mun bi yan Boubacar Sidiki Ala k'an kisi tasuma ko mana wuli walima n'a fɔra ko pompier ka wele Boubacar Sidiki olu bɛna bali nin jama ninnu zili la nin wulili bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na a ko nin bɛɛ lajɛlen y'a damata gɛlɛya ye a bɛna taa Balajigi Bala Tarawele n'i ma wuli ka jɔ kɛ a bɛna taa polisi don han voilà. Et quoi, retraite là, c'est ça le problème. Mais n'a ma ɲɛ k'a kɛra délégation spéciale ɲɛmaa ye mairie-ba kunna a ka fanga ka d'a ma n'a kɔni b'a fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ fanga de ka d'a ma n'a b'a fɛ n'a bɔra nin don min a tɔgɔ ka fɔ il faut qu'il pratique ayiwa n'a ma a t'i mɛn k'a ɲɛ ka mɔɔw yɛrɛ de ta wagati u ka yaala bɔlɔnfurajɛw ni fɛnw na n'u ye fɛn fɔ u k'a bɛɛ cɛ a banna k'a tigiw minɛ k'u datugu a solution o de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ fo kisi kɔnɔ a ka bi bɔli la n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Tɔgɔ Tunkara n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin maa min kɛ bɛ ka nin fasiri kɛ o de ye Siku ba ye Siku ba ko min ye anw ka convoi min n'o ye convoi kɛrɛnkɛrɛnlen convoi de ravitaillement i b'a ye k'a fɔ min ye juillet kalo a kɔni a ye wulila ka bɔ Gawo k'i kunda Aguelhok kan n'i y'a lajɛ min ye juillet kalo tile tan ye san 2025 anw ka forces armées maliennes o ni convoi belebele dɔ wulila an n'an baarakɛɲɔgɔn Irisiw n'o ye soldats ninnu ye Afrika Corps maaw don ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ convoi in na wa n'i y'a lajɛ mobili 70 bɔ ɲɔgɔn ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kun wulilen bɛ wa a ma dɔw ma han min ye anw ka sanfɛ kɛlɛ pankuluw ye n'o ye avion de combat ye ninnu bɛɛ lajɛlen fana kun wulilen bɛ k'u yanga sani dugu cɛ maa o maa bɛ yen sa k'e e t'a fɛ ka convoi ninnu kɔni tɛmɛtɔla ye ka bɔ fan dɔ fɛ ni ka taa fan dɔ fɛ jɔn ko ala n'i banabiri convoi n'a taa yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ su min kɔ la wa sibandɔw u b'a fɔ k'u t'a gɛlɛnkɛ da kana siga o n'i ye dɔw sɔrɔ o u y'o da mɛ kɔmɔ u y'u yɛrɛ fa n'i ye ko in ta k'a lajɛ sibiri don n'o kun ye kunnasini ko ye convoi a donna Aguelhok o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ nin mobili 70 in a citernenw de kun ka ca wa dumuniw bɛ minnu fana kɔrɔ olu kun fana sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ i b'a dɔn karatɔ ninnu n'o ye terrorisiw ye jenimu ka taa se FLA ma o tun b'a fɛ k'a nɛnɛ koyi n'a jala a bɛɛ se fila bawo maa minnu bɛ yen n'olu nana ko lajɛ i b'a ye k'a fɔ olu tilala k'a fili ka b'u bolo k'a ka kala bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ni maa jugu n'o ye ni jɛkulujugu fila ye terroristlakaw fɛ yen jenimu ani FLA olu de kɔni bɛ wulikajɔ la nin furancɛ ninnu kɔnɔna na anw ka soldats olu ka wulikajɔ n'u ka taa ni ka segin k'a dɔdɔlima u nɔfɛ o bɛ se ka mugujugu pɛrɛnta ninnu don dugu la cogo min na walima ka na ja de da u ye n'an ko ma ko ambuscade wa ambuscade a furadama a dama ja u la n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ juillet kalo o tile 14 dɔ ka bɛn ntɛnɛndonya dɔ ma san 2025 forces armées maliennes i b'a ye k'a fɔ nin maa jugu ninnu kɔni kun taara jan da a ɲɛ n'o ye FLA maaw ye Kidali o masurunyana i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka soldats ye olu ye wulikajɔ boloda o wulikajɔ janjo o jala forces armées maliennes na hali n'a sɔrɔla FLA maaw o ye ja kirikaraw ni ka olu fɔlɔfɔlɔ bɔlɔlɔsiraw kan k'a jira k'a fɔ olu de ye sebaaya sɔrɔ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin Aguelhok nin convoi ye jɔnko ala u sela maa ma bana hali kalama maa siyɛ min ye wulikajɔ ye sanfɛla ani dugumana o bɛɛ lajɛlen o tigiya tun bɛ forces armées maliennes bolo anw sago bɛ an ka to la wa an b'a dun cogo min ka d'an ye
n'a y'an ja an b'an tɛgɛ ko k'a kari a la n'a ja an b'an tɛgɛ nɔgɔlen don a la a banna an ta ye naam min ye forces armées maliennes ye maa bɛ se k'a fɔ sa nin wulikajɔ nin bɛ kɛ sabu ye maaninfinw ka danaya kurakuraya ka se forces armées maliennes kan a n'an dɛmɛbaaw minnu ye irisiw ka cɛden minnu n'olu ci mɛn ka na anw ka jamana kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛn k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka taa se AES yɛrɛ sɔrɔdasi dɔw ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin jɛkulu in na waasa an b'a la ka kuma min fɔ n'o ye keleya ye sɔrɔdasiw ka kɛ kelen ye jamanaw ɲɛmaaw olu ka hakilinaw ni kuntilennenw ye kelen ye cogo min na sɔrɔdasilakaw fana ka kɛ kelen ye o cogoya kelen na wa min ye kɛlɛkɛminɛw ye a majɛ bɛ dugu min na a mana kɛ dugu min bolo ale b'a bila ka taa di fan dɔ in ma ale k'a ka baara kɛ n'a ye ka se k'a lasegin nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ info un matin kɔnɔ Sikuba a ka fasiri Bakari deux faits majeurs n ye nin kuma in sɔrɔ da garantilen na Bakari k'a dɔn nin kɔma in i y'a dɔn hali kala mu waasi k'a fɔ bamandiw ma dingɛ tigɛ o ɲɛ u y'a caman de kɛ u ye miniw ni fɛnw zɛnɛ u ɲɛ miniw bɛɛ détruire Bakari mieux que ça est-ce qu'il b'a dɔn fɛn kun b'u yɛrɛ bolo drone i b'a dɔn armée ye min kɛ yan u ka drone armée u ka drone de diriger k'a diriger olu yɛrɛ tɛ se ka contrôler k'a contrôler minnu na ka taa bɛɛ suru dingɛw kɔnɔ yɔrɔ dɔ la a fɔ ko kelen mini min u yɛrɛ kelen bɛ ka mugujugu don yɔrɔ minnu na k'u ka mɔgɔw gɛn ka k'u kan u yɛrɛ bɛɛ taara u yɛrɛ kɛ mugu kan k'a bɛɛ o bɛɛ bɛ foro ni ɲɔgɔn ye a ka ɲi Allah an ka dɔ fɔ a bi forces armées maliennes ɲɛdɔn ni kɛlɛ ɲɛdɔn min b'u la sisan ani kɛlɛ taabolo kura min dɔn b'u kɔrɔ maa min t'a fɛ i ka du ka ban a ye kuma denw fɛ a ye kuma somɔgɔw fɛ u ka bɔ nin ko Bakari jɔnni kunnandi a bɛ ladilikan mɛn dɔ bɛ nin mɛn u b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in ye tiɲɛ n bolo ko olu ɲɛ tɛ maa bara ka fa cogo min la hali bi u bɛ nɛgɛ ka don na wari b'u ta i jɔ ka César premier o bɛɛ bɛ dara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la Bakari ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 240 ani siɲɛ 9 u ye dɔ kɛ Bakari k'a dɔn min ye laginɛkaw ka ayiwa chambre de commerce président ye Bakari i k'a dɔn a nana Mali la i k'a dɔn ɲangunmɛ min kun bɛ Mali kɔnɔ Bakari k'a dɔn o t'a bali min ye a baarakɛɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ n'o ye Mali chambre de commerce d'industrie Maju Sɛnpara a n'a ka nin délégation ba in a y'a kanu cogo bɛɛ lajɛlen na u ka t'u ɲɛ da ayiwa Maju kan sɛbɛnnikɛla ko Bakari forum international diaspora tɛmɛnen kɔfɛ min n'a kun jɛra i k'a dɔn sibiri tɛmɛnen chambre de commerce et d'industrie artisanat de Guinée Bakari ɲɛmaa de ye Mamadu Balde alamisa don a taara Maju fɛ yen Bakari ale fana ye Mali a juraw ka ɲɛmaa ye nin délégation ba min n'u nana Mali la Bakari k'a dɔn laginɛkaw don a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛmaaso de ko fɔ Bakari hakaja u y'a kanu min kɔni Mali a juraw ka ɲɛmaa ye ni ka taa ye min ye délégation ye Bakari i b'a ye k'a fɔ laginɛkaw ka lasigiden min bɛ yan ministère des transports du commerce u ka directeur général port autonome Conakry nin bɛɛ lajɛlen de y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka taa Maju a jabala la Bakari k'a dɔn Mamadu Balde ani délégation kuma min ni Maju y'u bisimila a yɛrɛ ka bureau la i k'a dɔn Bamakɔ suguba camancɛ la Bakari a kɛra bonyaba ye Sénégal min ye laginɛkaw ka ayiwa dankɔrɔba in ye a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Mali ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ jango juraw ni ɲɔgɔn cɛ Bakari k'a dɔn foyi t'u cɛ bonya kɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ a ko ale na o na Mali la Maju Sɛnpara n'a jɛɲɔgɔnw bɛ bonya min ta k'u sɛgɛrɛ hakaja i k'a dɔn a tɛ ɲinɛ o kɔ o k'i bɔ yen Bakari hali bi n'a ka bi taama ɲɔgɔnya ani jɛkulu fila in ka sinsin i k'a dɔn a y'i da don o la kosɛbɛ kɔrɔ fɔ Bakari bonya ani tanuni a y'o ta ka Maju Sɛnpara n'a jɛɲɔgɔnw sɛgɛrɛ hali bi u ka jateminɛ kɛ jamana fila in bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min sanni feere ani ɲɔgɔn dɛmɛ i k'a dɔn u ka ɲɔgɔnw dɛmɛ o la kosɛbɛ Bakari k'a dɔn kɛnɛ in kan min ye Mali ni laginɛka ni ɲɔgɔn kun bɛ honorable Mohamed Sidibe ale ye CNT maa ye au conseil maa don laginɛkaw fɛ yen honorable Amidou Traoré ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tuma l'indépendant mɔgɔ bɛ u fo ni n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye u ye mun fɔ anw ka douaniers olu minnu kɛn bɛ k'anw ka jamana sɔrɔ dabolo ka kɛ a karangakogo ye diɲɛ don o don kunnabolo
n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ u kɔni u ye wuli ka jɔ kɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw na baara jaabiw ani kunnafoni sanuman sɔrɔlen kɔfɛ baara ninnu u y'u minnu boloda dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw na a jaabi a bɔra ni hakilina ɲuman ye bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ mobili dɔ ale kɔni de pan ka bɔ sa Ghana dugukolo kan k'a bɛ don anw ka jamana kɔnɔ a don dɔ la i b'a ye k'a fɔ a ye fɛn minnu fɔ k'u b'a kunna i y'a sɛgɛsɛgɛ an ka dɔn o sɔmi ka surun u kɔni u y'a jira k'a fɔ e ye fɛn min fɔ i da la i jɔ an ka lajɛ anw yɛrɛ ɲɛ ka taa da kan fɛn suguya fɔ ko hakilina fɔ ko kelen a yeli ko kelen o ka fisa a kɔni kumakan ba kelen ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni kɛlen kɔ ka laraweliw bolo da min kɔni ni o taara ye nin mobili in kɔnɔna na k'a sɔrɔ kun ko fɛn wɛrɛ t'u kunna manaw kɔ koyi manaw fɛn wɛrɛ taara ye min tɛ mana ye i n'a fɔ foronta n'o ye unité explosive ye o de taara ye o 15,900 ni 15,900 ani 15 o de yela mobili in kɔnɔna na n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ u ko ko olu bɔtɔla kɔni kun don Nigeria de dugukolo sanfɛla la nka min ye Ghana plaque ye o de bɛ a la n'i y'a lajɛ fana furakisɛ min ye pharmacie parterre ye o furakisɛ dɔw fana o comprimé n'i y'o hakɛ lajɛ a bɛ taa furakisɛ 800 ani 75 ani 400 n'i ye o fana ta ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye pikiribiyɛnw bɛ ji minnu sama o ampoule ninnu ni an y'o ta k'o lajɛ i b'a fɔ ko ampoule injectable o kɔni n'i y'o fana lajɛ o ampoule o 29 dandow la 700 o de yela mobili kelen in kɔnɔna na wa maa bɛ i yɛrɛ ɲininka yalima ni hakilina minnu dalen filɛ ni maajugu ninnu fɛ k'u kunda anw ka jamana kan n'a ye yalima mun jara gɛlɛya kɛn bɛ ka u bila nin na n'u bɛ dɔɔni ɲɛmaa ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri dɔ n'o ye inspecteur général Amadou Konate ye Konate jɔn ko ala jamana a sɔrɔ dabolo wagande bɛ se ka sɔsɔ cogo min na jɛlenya sira fɛ ale ka baara a n'a ka cɛdenw ka baara bɛn bɛ o ma maajugu e kɔni n'i ma ɲɛ k'i bɛ don ni fɛn ye e bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kan dɔ y'o kɛlen kɔ ka yamaruya d'i ma i n'a sɔrɔ ka don dugu kɔnɔna na ka dugu karangada i don dɔ la hali n'i ye sira wɛrɛ minɛ kɛ min ye kunnafoniw ye n'o sɔrɔla i bɛ taa wɔgɔbɛ i bɛ dogo wo min kɔnɔna na tɛgɛ bɛ taa da i ka foyi wa o ma da o fana ma min ye an ka marabolo fɔlɔ kɔnɔna ye n'o ye Kayi ye section de recherche d'intervention min bɛ douane to ala ye e ko min ye sɛ carton o 170 o y'o tɛgɛ da o fana ka poulet de chair sɛ sugu tɔli an kɛ wa min kɔni n'i y'a lajɛ carton 50 bɔɲɔgɔnko tuguni o kɔni o sɔrɔla ka tɛgɛ da o fana kan o kun ye macaroni ye n'an ko ma ko pâte alimentaire wa n'o fana bɔra yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye nin sira ninnu ni nin dancɛ ninnu ye donc ko ala dɔ o kɔni b'a la k'u sɔn cogo min na u b'a la k'u sɔn de wa min y'anw ka jamana sɔrɔ dabolo ye a bɛ se ka jidini k'a yakubaya maajugu kana bɔ jamana kɔ kan ni ka don ni fɛnjugu ye walima k'a fɔ k'i na jamanadenw bana ni a ye walima n'a ma ɲɛ k'a fɔ n'i nana ni fɛn hali n'a jɛlen don e k'an ka tɛmɛ sariya ka bolo minnu kan ni m'o siraw taama donc ko ala ye ne don an ye aw bɛ kari ɲɔgɔn na min ye Amadou Konate n'o ye inspecteur général Amadou Konate douane ɲɛmaaba a kalika don wa min y'a ka cɛdenw fana minnu bɛ baara la jamana seleke naani kɔnɔ dancɛ ninnu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni suna yɛrɛ tɛ don ɲɛ na fiyewu i mana na diɲɛ waati hali ni nana dugu tila ma fɛ i b'a sɔrɔ o jɔn bɛ kɛlɛw waasa min ye jamana ye a ka sɔrɔ dabolo a bɛ se ka sinsin cogo min na nin kun ye sɛbɛn cogo min na y'a salo ka bɔ 22 septembre kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasiri Bakari kɔrɔfɔ ɲɛna Bakari i k'a dɔn sɔn an kɔni b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye ni laban nin mandi Bakari i k'a dɔn an kɔrɔkɛ ba Gwatigi i k'a dɔn ayiwa a to a sɛbɛsɛbɛ de ye i k'a dɔn Mamadu Jakite bɛɛ b'a dɔn Gwatigi yɛrɛ de la ne yɛrɛ k'a dɔn a tɔgɔ ye Musa Mamadu Jakite o ye bi ye n'o tɛ Gwa bɛɛ ko Gwa Segu i k'a dɔn Segukaw ka Gwatigi Mali Gwatigi sabula avenir de Segu a ye ballon ta o la Bakari k'a dɔn Biton de Segu o capitaine kun don ballon-tanna kɔrɔ don Gwatigi k'a fatura min ye ayiwa sɔrɔ ye min kɔni ye Siraba ka kasara o y'a sɔrɔ Moribabu sira kan jɛnajɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen bɛ bi ni ala ni kira sɔnna a yɛrɛ fɛ yen madame Ɲare ka kare a bɛ kɛ ye Korofina 14h k'a da Segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan ani farikoloɲɛnajɛ kanubaw sabula Gwatigi i k'a dɔn cɛ dumanba kun don ne yɛrɛ kɔrɔkɛ kun don n teri kun don ala ka hinɛ a na ala ka yafa k'a ma
bita kɔni an b'a bila yan min ye Ahmed Diakité ani ayiwa Sylvie Vartan olu y'an dɛmɛ dɔ bɛ ja la dɔ bɛ fiɲɛ turukala la bon rappel nɛgɛ ɲɛ 21 minutes 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ bamanankan jɛmukan k'o boloda Madame Touré nafɔnɛ kɔ sini ni Ala jɛna n'a ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan min ye fasirikɛlaw na sɛbɛnkura sɛbɛn an bɛ ye kɛnɛ kan sini k'olu lakali Ahmed baara ɲɛna wa salam